Fatmata. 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 Fatmata kanyami. Ni balma ya mungera. Ibe ngwa muni la sisano. Nere yi doron kan mu fiye nyina na wallahi. En fait, est-ce qu'il va kalama? Ne bi to ki yesi dala ya no. Ni mana tɛmɛ ne taro meke yɔrɔ I ka masiri I ka fini don togo ani sigida muso si ka fini don togo tɛ kelen hali ni I b'a dɔn ko mara b'aw ka du kɔnɔ tiɲɛ na I ka kow kɛtogo o de I ka ko diya ne ye hali I kuma togo I b'a dɔn ko ladamu b'i la Fatumata a kun ka di ne I ka temps di ne ma ne ka n ka fɛ jiri la n bɛ fɛ k'a jiri la ko n ye de choisi k'e de ka di ne ye n bɛ fɛ I ka temps de di yan an ka fɛrɛ an ka to ka baro kɛ an ka to ka bɔ n k'a jiri la k'i ka ko ka di n ye I y'a faamu ne ka ko ka di yɛrɛ I ka ko ka di n ye yɛrɛ n y'a faamuya e bɛ ne fɛ furu la yɛrɛ de a bɛɛ furu la kanu na fɛn o fɛn ka di I ye quoi n y'a mɛn n'i bɛ ne fɛ e ni ne t'o kuma kɛ kare kɔnɔ yan koyi I bɛ s'anw fɛ yen de ne somɔgɔw de bɛ bɛn a la ne ni somɔgɔw de bɛ bɛn a la ne n'a somɔgɔw de bɛ bɛn a la ne ni somɔgɔw de bɛ bɛn a la mais mama so yɔrɔ dɔn mais mama ko ɲɛna wa sisan Salam alaikum. Wa alaikum salam. An ce faramfe. Aba. Sumago. Bashite. Kar bashite. Aba. Alhamdulillah. Aba. Ma. Hakil tene la. Na hakil tira folo de. Ndinge. Faramfe nyana foyi tene la. Ndinge ngone hakila de tiga. Faramfe. Ha? Ne be ki nyini ngare ngo. Hakili foyi tene la ne nyira la. Nago Musa de do ya. Ai ne tɔgɔ tɛ Musa. Ya fu. Shaka. Non, ne tɔgɔ tɛ Shaka. Ablewa. Faramfe. Ha? I hakili b'a la cɛ min nana ka wari d'i ma k'a b'a fɛ ka muso dɔ furu k'i ka taa ko lajɛ wa tiɲɛ don hakili y'a sisan ai ne taara o denni somɔgɔw de ma sɔn ko denni bɛ kalan na o de kama ne fana ma se ka segin ka taa ci f'i ɲɛna bilen mais Faramfe ne ye wari dɔ de d'e ma k'i ka taa furusira taama n'o ye ni denni ma sɔn i bɛna ne ka wari di ne ma ko e bɛ ne ka wari ta di e bɛ wariko kuma de fɔ ne ɲɛna hɔrɔnlankolo e bɛ mun wariko kuma fɔ ne ɲɛna malankolo e bɛ mun wariko kuma fɔ ne ɲɛna Faramfe ne ye jatigɛ mɛn ne cɛ bɛ sɔn ka wariko de fɔ ne ɲɛna I tɛ ne ka jeli ye koyi Faramfe i bila n ka furuko taama de la n'i ma se k'o ɲɛnabɔ i bɛ n ka wari de diyan kɛ n da sara sini kɛnɛ ayi bilahi o kɔni i kumara de I da finna nka a ma koro dun dɛ I tɛ cɛ min ka wari sara i b'a dɔn est-ce que bɛ ka kuma caman fana b'o dɔn mun de ye jali de ye e ka jali ye ne ye wa fana hɔrɔnlankolo de bɛna jali de malo Faramfe ne ka jeli t'i ye komi i bɛ maa caman ka furuko kuma ɲɛnabɔ yan ne y'i bila n ka furuko la n'i ma se k'a ɲɛnabɔ i bɛ n ka wari di ne ma ne y'i ka essence sɔngɔ d'i ma ka ban n ka wari tɔ bɛ di wa a tɛ di de Faramfe dadi bilahi dadi sini wallahi dadi bilahi ne wari di wallahi ka kuma tu hɔrɔnlankolo de hɔrɔn malankolo ma pripara ma sigi tigɛlen e bɛ sɔrɔ ka na ne ka du kɔnɔ k'i bɛna wariko kuma fɔ ne ɲɛna e b'a fɔ mɔgɔ min ne b'o dɔn jeli Faramfe sabali ayiwa jeli Faramfe ka sabali I den malankoloya da ye a bɛɛ bɛ bonya sigida n den malankoloya da ye sigida la maa si ka koɲɛ tigɛ ko ne jeli Faramfe tɛ y'o la maa si ka koɲɛ tigɛ ko ne jeli Faramfe tɛ y'o la maa ka denkuli tigɛ ko ne jeli Faramfe tɛ y'o la hali saya ne bɛ y'o la wa nin ye ne ka hɛrɛ bannen ye I ka saya ne tɛ y'a la o y'i ka kɔɲɔ i ma yamiya ok jeli Faramfe nin kuma banna sisan comme i tɛ ne ka wari sara n da sara I b'a sara guwa la sara parce que poliso de bɛ na o poliso kelen i tɛ tigɛ ko la i tɛ cɛ min ka wari dun k'i kan ka sa ne b'a dɔn wa non mais i tɛ tigɛ ko la f'i ka ne wele polisiso la polisi minnu bɛ yen ne b'u bɛɛ dɔn u bɛɛ ye ne ka maa sɛba de wallahi ne wele polisiso la wallahi ne bɛ na k'i sigilen to ne ma k'i ka fɔ to an ka to la n da sara e ni na ɲɔgɔn in bakolo siman kan an bɛ ɲɔgɔn in bakolo siman kan awɔ min ka di a kɛ kɔrɔ ka sabali n tɛ balakola da ye e bɛ nin dɔn ne bɛ se ka ne ka dugu la ka na ne duguya ne jeliba non akay cɛw wallahi ne de don billahi e tɛ kunna jira ne bɛ tigɛ wuli kule kɔrɔ wallahi fo k'e kule giri ne malankolo ye tan nɔ
bɛna ma duga fɛn sisan kɔnɔ jeli pɛrɛnpɛ jeli ni hɔrɔn kɔni man ka kɛlɛ jeli pɛrɛnpɛ n'u ye hɔrɔn lankolon de ye sa hɔrɔn minnu t'u yɛrɛ bonya o ye ninnu de an jeliw ta tɛ se maa si ma jeli pɛrɛnpɛ ne senna ka teli dɔɔni ne yɛrɛ kun mago b'i la n tɛgɛ jeli pɛrɛnpɛ ni mɔgɔ mana e fɛ i sigi o mago tɛ ɲɛnabɔ jeli pɛrɛnpɛ sigi ne ka ɲi yan ne manankola de wallahi ni e kun mana billahi ne kun bɛ nin minɛ ka nin siri ka nin da ka nin sɛbɛkɔrɔ tɛ wallahi fa bɛ ka bɔ a kalama e manankola tɛ kana fɔ sisan kɔnɔ ka nin tɔgɔ wallahi ne bɛ taa pɛrɛnpɛ sabali sa pɛrɛnpɛ non e ka to sa sabali sa cɛ ni manankola tɛ sa kana fɔ sisan kɔnɔ ka nin tɔgɔya ne ni sɔnni ma cogo di han cɛ non jeli pɛrɛnpɛ a jo t'a la a jo t'a la sabali sa a jo kelen cɛ ala cɛ mun na mina dɔn na sa jeli pɛrɛnpɛ a jo kisɛ kelen a t'a la jeli da aw kan ka nɛgɛn de jo tɛ se ka di ale ma o cɛ i y'a faamu wa mais sa i fana k'i miiri ne la ne nana ko dɔ de kama c'est très très urgent jeli pɛrɛnpɛ comme e ko i mago bɛ na jeli pɛrɛnpɛ sigida in na yan ne ye denmusonin dɔ ye jeli pɛrɛnpɛ ni npogotiginin selen don koyi cɛɲɛ de wa ladamu de wa mara de wa i n'a fɔ jinaden wa lamaralen don i yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la nin kan ka don mɔgɔ ka so muso furuta de don o ye jeli den sa jeli pɛrɛnpɛ n tɛ k'a ɲini kulonkɛ la dɛ n'i y'a ye n seri fɛ yen n bɛ fɛ ka sɛbɛsen ne ta n'a ye i bɛ k'a faamu donc n ko ne bɛna taa fɔ jɔn ye n ko n bɛna jeli pɛrɛnpɛ fɛ yen n'a bɛ se ka a furu sira tagama i seri ka so yan kɔni n'i sera jeli pɛrɛnpɛ ka so i seri ka so furuko kuma kɔnɔna o banna u ye hakilila tigɛ o ko la wa a bɛ tarawele fɛ yen nɔ de tarawele fulakɛ ka butigi kɔfɛ tarawele n y'a faamu tarawelekɛ min bila kɔfɛla nin na an k'an yɛrɛ ka du kɔfɛ kare a bɛ yen nɔ de a bɛ o yɔrɔ la npogotiginin bɛ bɔ yen nɔ de n y'a faamu i y'a faamu est-ce que den bɛ tarawele fɛ ka so ma yala denmuso bɛ tarawele fɛ fɛn mun denmuso ɲɔgɔn tɛ sigida la tarawele denmuso ɲɔgɔn tɛ sigida la mara yɛrɛ de kɛra dennin na ne kɔni ma deli k'a ye nka n bɛ taa ko la n bɛ taa ko la fiyewu jeli pɛrɛnpɛ n'ala sɔnna ma jigi k'i ye wa i seri ka so n'i kɔni ye jigi kɛ ne kɔni furuko kɔnɔna o bɛɛ laɲini o bɛɛ le sira sɔrɔ ka ban n ko ne bɔ ka taa fo dugu ni dugu la ka taa mɔgɔw ka furusiri kɛ wa yan nɔ sigida i ɲɛ bɛ kamalenin fɛn o fɛn na ko muso b'a bɛɛ bolo ne jeli pɛrɛnpɛ de bɛ muso ɲini ka d'a bɛɛ lajɛlen ma bon village fana n bɛ taa village fana n bɛ taa u ka furu n bɛ taa u ka kɔɲɔw fana ka muso ɲini ka d'u ma o fana na wa fɔ de y'a den fana tɔgɔ danna fo ni jeli bɛrɛ wa o ma tila k'a fɔ na k'a fɔ ko pɛrɛnpɛ pɛnpɛrɛnpɛ e tɔgɔ ye pɛrɛnpɛ awɔ a k'a fɔ pɛnpɛrɛnpɛ pɛn jeli pɛrɛnpɛ voilà tellement que n ye furu caman kira wa ne mɔgɔ ma ka furu dilan wa furu kɛlɛ kɔni tɛ a tɛ kɛlɛ wala kuma tɛ ko wa furu sa kuma bɔ a ka fɔ la o pannen jeli pɛrɛnpɛ a y'i kɛ payi ne yɛrɛ hakili la i k'i t'i da ka sunna heure jumɛn de bɛ yen 15 heures de bɛ yen 15 heures 16 heures i ka n'i ka jaabi minɛ taga na taara jeli pɛrɛnpɛ sigida in bɛɛ jeli pɛrɛnpɛ tɛ ta ye wa ne jeli pɛrɛnpɛ mana kuma hɔrɔn sɛbɛn sa nka cɛ bɛɛ bɔ sira ma taa i k'i hakili tigɛ jeli pɛrɛnpɛ ne da wusulen don sa ne da ma ne tɛ kulo cɛsi de ka so ne non o tɛ kɛ fiyewu k'i mi den di ne ma o tɛ kɛ ni ne ka musoko n'i ka musoko latigɛlen taa i ka t'i hakili tigɛ k'i da ka sunna jeli pɛrɛnpɛ bɛ nin kɛ sisan sɔngɔ o di yan nin ye ko daminɛ dɔrɔn nin ye ko daminɛ taa i k'i hakili tigɛ hɔrɔn sɛbɛn ni hɔrɔn malankolon tɛ kelen ye 16 heures 16 heures i ka n'i ka jaabi minɛ hɔrɔn dɔ bɔra sa a ye mun na da ka wari dɔ fɛ hɔrɔn bɛɛ de bɛ se ka kɛ kelen ye hali ma taa fɔlɔ a ye dɔ di yan wa n bɛ taa nin ko in na sisan na ka nin bila mun na Travelé kɛ Travelé kungeja Travelé mande mori ko muri y'i ban Travelé ma ban tama y'i ban Travelé ma ban marifa y'i ban Travelé ma ban ne ka Travelé kɛ jɔlen filɛ sa jeli pɛrɛnpɛ ouais kɔrɔ baasi t'i la bi kɔni baasi foyi tɛ n na ni seri ka hɔrɔn ɲɛnɛma fɛ ka ban a seri ka so komi i yɛrɛ nana sɔrɔ baara dɔ la Fatumata Travelé Fatumata ne ka Travelé kɛ filɛ sa bɔ i ka na jiri jeliba ma Travelé i sigi o bɛ kɛ n bɛ nin bila ka na sisan n bɛ n sigi
me horo ngaso Tarawele Ji filɛ tɔnɔ ji filɛ nin Allah cɛ Musa ndiga minɛ dɛ ne jeli pɛrɛmɛ yɛrɛ ka minɛ ye ne yɛrɛ bɛ nin da nin ka ne yɛrɛ jeli pɛrɛmɛ bolo koyi n bɛ dɔ wɛrɛ ɲini ka d'i ma nin ka ne jeli pɛrɛmɛ yɛrɛ bolo ni bɛ nin dɔ in gɛrɛ la an bɛ to ka yaala dɔ wɛrɛ ɲini ne jeli pɛrɛmɛ yɛrɛ bɛ nin da Allah banaw go Hai Abadi ate cogo la ko basi man tɛ basi foyi tɛ na I yɛrɛ dun kari basi tira basi foyi tɛ na tabarikala hɔrɔn ɲɛnama basi foyi t'i gora n'i ye jatigi ɲɛnama sɔrɔ ka ban ni basi fana tɛ hɔrɔn ɲɛnama na ka ban basi fana tigi ka jelikɛ fana na a ka di wa a ka di n'i ye n ka so ko juguma tɛ an jalu ti taama jatigi langolo bɛɛ ka so kosɛbɛ n'i y'an ye an y'an kɔnɔ an y'an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka na hɔrɔn ka so o ye hɔrɔn ɲɛnama ye kosɛbɛ wa n fana ti kuma langolo fɔ o hɔrɔn langolo o hɔrɔn ɲɛnama ma an bɛ kuma ɲɛnama fo ma o tɛ baasi ye n ye fɛn dɔ y'i ka so o fɛn a diyara n ye quoi o dun ye fɛn jumɛn ye o tɛ fɛn girinmaba ye mais n'i y'a dɔn n'i y'a f'i ɲɛna ka ca ala fɛ a fɛn bɛ sɔrɔ quoi I denmuso n bɛ fɛ k'i denmuso ta suna ani farida la I k'a di a furu la n'o kɛra b'i diya dɛ Pɛrɛmɛ I jɛfɛn tɛ ne bolo hatɛ nka I b'a dɔn an bɛ waati min na I ko sisan n'i ma ɲɛ k'i bɛ denmuso don furu la a ka kan I k'a yɛrɛ ɲininka a hakilina la o ye tiɲɛ ye tiɲɛ don I ye jeli ye nka I ye mɔgɔ ɲɛnama ye bi furu bɛ kɛ de ni denmuso sɔnna mɔgɔ min na jeli ni hɔrɔnko tɛ bilen o la sa awɔ n b'a sigi ka kuma ni a ye ka kuma ni a bamuso ye awɔ n'a ye sira di a ka ban wa I kan ka taa ni woro yɔrɔ min na n b'o yira I la hatɛ hɔrɔnkɛ ɲinɛ I bɛ kuma ta de danbetigi bɛ kuma ta bɔkɔlɔtigi bɛ kuma ta nɔ Tarawele kɛ min bɛ yen n'a kuma yɔrɔ man jan hɔrɔnya de bɛ kɛ tan Tarawele Pɛrɛmɛ n'i ka kuma faamuya n bɛ segin a kan I jɛfɛn tɛ n bolo ni su y'i ja ni tile y'i ja awɔ I ka sokɔnɔna don o diyara n ye I y'a faamu o bɛ ne ma basi t'a la hɔrɔnkɛ ɲɛnen o diyara n ye o bɛn ne ma muru y'i ban Tarawele ma ban tama y'i ban Tarawele ma ban Sozare jɔ Turamagansi ne ka hɔrɔnkɛ ɲɛnen n'o kɛra o bɛ diya n ye wa jamana in kɔnɔ yan nɔ ne jeli pɛrɛmɛ mana jɔ kɛnɛ kɛnɛ kan ne na kɛ sababu ye k'e Tarawele kɛ tɔgɔ fɔ ye wa min tɔgɔ fɔra min na n'a k'a sɔrɔ n ye tɔgɔ bila olu kɔfɛ e tɔgɔ de bɛ kɛ fɔlɔ ye Tarawele a diyara n ye ni bonya bɛ taa ni karama bɛ taa a diyara n ye Tarawele kɛ Nti. Aba
Kurbaste. Bas foyi tɛ yen. Alhamdulillah. E kun bɛ ne wele. Awɔ. A ka di kɔni. Kosɛbɛ. Ayi tɛ dɔɔni. An denmuso ka ko de don. Fatumata. Jeli pɛrɛn bɛɛ bɔra yan tilegan in na. A nana sɔrɔ Fatumata yɛrɛ bɛ so kɔnɔna na ne y'a wele n k'a ka ji di a ma. Ne ni jeli pɛrɛn bɛ kuma na. A y'a yira ne na k'a fɔ ko an denmuso diyara ye kosɛbɛ. Ko a bɛ fɛ ka kɛ a furumuso ye. Depi ni Ala dun y'an denmuso da cɛ ma bɔ a nɔfɛ furuko la fɔlɔ. O mɔgɔ fɔlɔ de kɛra jeli pɛrɛn bɛɛ ye. Ala ye diɲɛ da k'a fɛrɛ. Nka an yɛrɛ de ye mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na. An ye dɔw kɛ jeli ye ka dɔ kɛ hɔrɔn ye. Nka furu de ye Ala ta ye. O la sa ne kɔni y'a yira a la k'a fɔ n ko problème tɛ ne fan fɛ. Nka n'i bɛ denmuso dɔ furu la a ka kan i ka hakilina ɲini. Ka d'a kan bi tile ni fɔlɔ tilew tɛ kelen ye. A man di ne ye ka n denmuso dɔ ko la ko min man di a ye. Bari denmuso ni gindo fɔ ɲɔgɔn n'a kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn de ye a bamuso ye. I b'i denmuso wele. I b'i kuma ni a ye. I b'i furuko ɲɛ yira a la. Ko a ye ji di jeliba mɔ tilegan in na. Ko k'a bɛ fɛ k'a furu. N'a sɔnna alihamudulila. N'a ma jɛn n'a ye fana o fana ye Ala tanu de ye. Ka d'a kan cɛ tɛ cɛmuso ta. Wala o kun ye wele kun de ye. N y'a mɛn ni furu cɛ. Ni Ala sɔnna a ma n bɛ Fatumata wele n bɛ ka ci f'a ɲɛna. N'a ye jaabi o jaabi fɔ n ye n bɛ segin a kan k'a f'i ɲɛna. Ne tɛ kɔni jeli pɛrɛmɛ kɔni a kun ma deli k'an denmuso ye. Kari jeli pɛrɛmɛ kelen min kun sigi dala yan tɛ yan. O do kɛ. N y'a mɛn. Awɔ a ma deli k'a ye kɛ. Furu ye Ala ta ye. N'a ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. Amina. An bɛ dugawu de k'u la. Basi n b'a wele ka kuma a fɛ. D'accord. I b'i jija ka kuma n'a ye kosɛbɛ. Ka d'a kan n y'a f'i ye cogo min na jiden sen fɛ a y'a ye de. Jeli pɛrɛn bɛɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na i ko bi. Ka taa ye halisa o ma muso furu. Tiɲɛna a kɔni famana a fɛnna a ma muso furu. A kɔrɔla dɛ a ɲɔgɔnna bɛɛ ye muso ta. N'a dɔgɔninw yɛrɛ tɛ ɲini ka muso ta daminɛ ale b'ale ma muso ta fɔlɔ. I bɛ sɔrɔ a tuma an ni dɔgɔmuso de sɔrɔ. Fatumata fɛnɛ an tɛ dugawu kɛ Ala ka Fatumata ni dɔgɔ cɛ k'a ye. Ayiwa. An bɛ dugawu de k'o la. Baasi t'a la. N'i ka ci ma n y'a wele sisan ka ci f'a ɲɛna n'a kɛra cogo min na n bɛ jaabi di. Ne bɛ don. Ninnu minɛ dɛ n'i bɛ wuli i b'a di yan. Awɔ n y'a mɛn. Jeli pɛrɛn va tout ce temps a b'a fɛ ka mɛn dɛ. Jeli pɛrɛn y'a fɔ ne ko 16h n ka na k'a bɛ jaabi di yan. 16h sera halisa a tɛ ka na. Cɛ a bɛ n'a fɔ kuma ɲagalen n'o ye dɛ. Non muso ɲuman sɔrɔli kɔni souvent a kuma de ka ca. Non ni jeli pɛrɛn sera ka ne ka Fatumata ko ɲɛnabɔ fɛn o fɛn de ka d'a ye ne b'o ɲini k'a d'a ma. Mais jeliw nafa ye sigida la nin sugu nin de kama ye o. Ka hɔrɔnw kungo ɲɛnabɔ. Jeli pɛrɛn non tiɲɛ yɛrɛ la. Musa Bala Sala Bala wɛrɛ masa n'o sigi. C'est bon. Ko Bala Sala o Bala wɛrɛ masa ko jugu tigɛ faso kɔnɔ ɲamaden la. Musa jeli pɛrɛn baasi t'i la. Jeli pɛrɛn ne kun pressé no koyi. Wala n bɛ ci de la quoi. N taara an kumana sisan ko n ma ko n ka saki k'u bi denmusonin yɛrɛ ɲininka a yɛrɛ hakilila la ko maa man kana denmuso don furu la k'a sɔrɔ maa yɛrɛ hakilila ɲini sini n kan ka segin ka taa jaabi ɲini n'u kɔni jaabi diya dɔrɔn hakilila tigɛ nin ko ma nin bannen ka ban pewu
ne jeli preme ne ma fena ngo ne nda kono kuma fo horo nyina ngo ko bi nyina bo wani ngo nyina bora ka ba hadletige fo table ego te ya bana jeli prempe ne dalen bala deni meson no afamuna sabula ne deni kuma naw deni ko furu de kadale ko klenya manale mo fo ba o me ni etara sisa akili be jigine de la wa ndara do e ba ko deni nga ko ka bi bula bo ni nga ko ka bo che chama fana bolo kala si wala me che ni wani ni nyina bora ka pampeu ne jeli preme te kuma ma ni ma fena ngoni da usule do wa ngoni da lo horo na o ko bi nyina bo ko pampeu wani nyina bora ka pampeu ni misega je che chama nga jeli preme che were kana nta ne tere ni musa te che shi te sigi ni nguna ni musa nete wani ni nyina bo ka dinema ma fo ko jatigi grimanti bolo de jeli preme ni misibi wasare no ike pai ne bina ko ke jatigi be dogoya duguba in kono ya min be o kaka jeli ke o toy musa jeli preme mina ko ke ko jatigi ra katme mo deni kadine yedi a kanu ben duskun la ne yayi ne taro mi ke ro musa ke paisa woni nyina bora ka ban akan tu duskun na bay ne jeli preme ni nyina boka ni ba pew way hagilatike pour la fouet là sinon il fait mala ko la mimi vinyana ne ko ku yerew nu yo wa hake funyin i prele do aboli kama wa wuro songa ko la ayi uga so drone ga gele jil prempe i prele do mbi kuma kele vinyana ko jalu bla ko ngata mo ga furu tama ko sila na fulo bora mo ko bi klaka nti jono de kele mani de do fe fio ay kana joru la sa ne ma fo ko me jo e ga ko kora muso ko ntate kamene jama me ni nyene woda ibi pangi se ni bulo filifili nga ci asila ko na fulo bora bi kla ku foshi ga borate ne jeli premeti jono ka ne sigi kanana ne ngo horo ndala den di jono de mbadi ga farisa kana jiki kana siro la wala wore jura bana nya fo pour le fouet la ta la beke e kana ni na fulo inne na fulo do ni go bana pe umita da so mama ni ye na fulo hake mfo afo na do rambo ko nyana bo abana wala jeli prempe sira bi bolo sira bi bolo ni ko na fulo ako bana bita bedu so mama kana si wala fe wani nyina bora ka ban Antima, sei, atala. Somorod. Bashi. Sei. Ne yele bashi te. Ala kana ge bashi ba. Ifa bora ka chi for instance. Ko chere bori ko furula. Ko nyinyi ngai hakilina na. Ko na soro ki hakilina be chukumi. Ko ni be chenfe ki ka fo. Ko ni te chenfe fene ki ka fo. Kana malo de umiya ka fo ki bi malo an ma ka fo ba fe ta fe. Kana malo ko fo. Furu e bada de. Fo ka ta fo sara domina. Iba la de. Ni tala iko fo. Ni fene bala iko fo. Ma kana malo ne male ya me. O be se ga chejo en sa we chejo. Ko jedi pereme ni. So ma de na jedi kero ko jedi kero bora ki bora ka jida mu. Ifa de kote no. Ko na soro ki ba ka furula ka ko ka bi ni furula. Ka yi ki jaraye. Ko na soro ba ka furula ko ki ni ne. Era hakli na jumesa. Ma akobe awde bulu. Ay ne bangi ba awde ko. Na ne bla romna. Ne ba ko yi. Andimso. Ninjara yan ko jugun. Kamini ne wolo domina. Fo kana bila. Ne ma foi fo ki ya bonetala. Ne ma kuma foi fo ki ne kan soso. Ne ko ngi ka daromna ibi dai. Ne ko ngi kana seromna ite si. Iye mbonye kanto damina. Ndemso yarabi yama ni tara ni furuina. Idon fena ki bonyete ki toy damilate ye susura min dane ni faka ala ko sutura deka amina man te foli boybe ne le ga o fo pasa o bangi bagade ni bangi bagade awe ma kunta ne munte bisoro njara nimbenam mi fawele me chinye fayona yame ni ga here bala ala ka latike amina nyame ma mina so aw
hakɛ to dɛ ne ko wari dɔ ni sɔ de bolo sisan ni bɛ taa jaabi minɛ na i bɛ t'o d'a ma lala n'i fana ye muso bɔ yen i b'a hakilila fana so ni nin jeli pɛrɛn walayi a n'o ni hakilina i b'a dɔn waritigi camanba de bɛ yen min ɲɛbolo de ye muso fɛ jeli pɛrɛn ne kɔni n tɛ waritigi ba ye dɛ n tɛ nafolotigi ba ye dɛ n tɛ aussi millionnaire ye dɛ nka tiɲɛ na n bɛ n bɛrɛma ko nin kɛ o ye tiɲɛ n se ye min ye n bɛ se k'o kɛ o tɛ baasi ani min ka kan n b'a ɲini k'o d'a ma o tɛ baasi i y'o mun fɔ o ye hakilina ɲɛnama yɛrɛ de i tɛ jeli pɛrɛn ye gansan dɛ ayi jeli pɛrɛn nin ye 6,000 ye 2,000 i b'o di Fatumata yɛrɛ ma 2,000 i b'o di a fa ma 2,000 i b'o di a bamuso ma o jɛna ni 2,000 o bɛ di Fatumata ma 2,000 o bɛ di a fa ma 2,000 den o bɛ di a bamuso ma a banna o ma fisa o ka fisa n'o ye hɔrɔn ɲɛnama ye n y'a faamu i b'a dɔn non hɔrɔnya dafa la ni ma deli ka nin maa si ka furu taama kɛ ni ne y'o deli ka dɔn i k'i kɛ payi wa nin ko in n bɛ nin ɲɛnabɔ nin ban pewu Fatumata tɛ da cɛ si kɔfɛ ni e Musa tɛ a ye kɛnɛ sigi o la fiyewu hakilila tigɛ e yɛrɛ ni min ka kan o to yen sa o sɔrɔli tɛ mɛn waati da cɛ si kɔfɛ ne tɛ kana jɔrɔ o la fiyewu hali ko bi hakili la ka ni daga miiri n'o taa awɔ merci jeli Allah ne ka madamu kari baasi t'i la o cogo ɲɛna ne furu ni kanu kari baasi foyi t'i kɔni na yala i b'a dɔn Fatumata ye ko ka di ne ye cogo min na walahi ni ne jeli pɛrɛn bɛ y'a fɔ k'e ko man di ne ye non min nkalon tigɛ o walahi ne ye kanu cogo min na ni e ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn walahi ne jeli pɛrɛn bɛ k'ale de k'o kɛ e ye k'a sababu kɛ i kanu bɛ n dusukun na kojugu wallahi kari baasi kɔni tɛ yen o cogo ɲɛna Fatumata sisan n bɛna min f'i ɲɛna ni jeli pɛrɛn bɛ sisan 2,000 filɛ nin minɛ Fatumata ka nin lamɔla sa mun de y'a bɔ n diinɛ ni n ka dusu de la k'a di e ma sabali sa Fatumata nin minɛ ba i ka nin dɔ fɛn dɔ la ka sabali ne yɛrɛ de y'a di e ma sa sabali sa nin minɛ i k'o dɔ fɛn dɔ la i k'o dun y'a mɛn i fa dun amina yɛrɛ bi kana miiri o la foyi tɛ ko ne tɛ min kɛ a y'i fa wele ka na u mago b'a la n bɛ fɛ ka kuma dɔw f'a ɲɛna ni jeli pɛrɛn bɛ gɛn na Tarawele Tarawele ne ka Tarawele kɛ filɛ nin ye sa hɔrɔnkɛ min bɛ n'i y'a jɔlen b'a ko jinɛ jɔlen Tarawele Tarawele kɔrɔ baasi t'i la bi kɔni baasi foyi tɛ n na bi walayi ne baasi tɛ la o diyara n ye Tarawele a ma juguya Ala kana juguya n nalen don n ka ci jaabi ɲini bamananw ko ten ko fɛn min maa senna teliya o fana kan k'i da teliya ayiwa baasi t'a la Ala kana kɛ baasi ye ni n denmuso kumana a ma gɛlɛya foyi don a la a ko k'a jɛna ni furu ye n bɛ tila ka n dɔgɔkɛ wele woro kan ka taa yɔrɔ min na a b'o fɔ n ye n b'o f'i ye a bɛ kɛ tan de fa maralen a bɛ kɛ tan ba maralen a bɛ kɛ tan jagoya o den fana ka mara ye o a bɛ kɛ tan jeli pɛrɛn bɛ i b'a dɔn furu ye latigɛw de ye o ye tiɲɛ ye Ala ye furu dulon fo larusi la o ye tiɲɛ ye
I ye ne ka jeliba ye. Debini dɔn tigɛ i la. Ayi o ma deli ka kɛ fiyewu. Bon o fana tɛ kɛ fana. I hakili tigɛ o la o tɛ kɛ. O tɛ baasi ye. N bɛna dakuruya damadɔ f'i ye. N denmuso min filɛ nin ye. Debini Ala y'a da. A ma deli ka ne kan sɔsɔ. O ye tiɲɛ. Nka e maralen don. Jagoya o den kana se k'e kan sɔsɔ. Oui fana muso min dɔn muso fana maralen don. N'olu ye den sɔrɔ. O den fana jagoya o ka mara o. O tɛ ka fa kan sɔsɔ o tɛ ka ba kan sɔsɔ. Tarawele. A ma ba fana kan sɔsɔ debi Ala y'a da. Tiɲɛ. Wa n dalen b'a la. N'a sɔnna ka don e ka furu in na ka ban. A t'i kan sɔsɔ. Nka i b'i hakili to den in na kosɛbɛ. Tarawele kana jɔrɔ o la fiyewu. Ne jali pɛrɛnmɛ e yɛrɛ ka da ne na i ka tigɛ na walahi ne jali pɛrɛnmɛ bɛɛ bɛ ne dɔ sigida na maa si ma deli ka ne jali pɛrɛnmɛ k'i ye ne ye manamana ko la wa ne tɛ taa bɛɛ ka yɔrɔ la dɛ i hakili t'o la. Jeli pɛrɛnpɛ. I bɛ dɔɔnin dɔn ne kɔni na Tarawele i bɛ dɔɔnin dɔn na. Kojugu. N banko ani sɔngo i b'a dɔn. N b'o dɔn kojugu. N ka ko man gɛlɛn dɛ. Ayi i tɛ ko gɛlɛntigi ye. Nka i b'a dɔn n tɛ kalabanji fɛ. Ala k'an kisi o ma. Ne ye maanifin minɛ kalabanji la i b'a dɔn n bɛ sɔn ka min k'a la. Baasi tɛ i hakili to n denmuso la. N'Ala sɔnna ma. Tarawele i tɛ tigɛ n na fiyewu. I ka dɛn n na fiyewu. Tarawele i tɛ tigɛ n na fiyewu. O y'o f'i ɲɛna. Ni jali pɛrɛnmɛ sigida in bɛɛ wa i kelen n burankɛ dɛ. Baasi tɛ. N burankɛ ni minɛ i ka nin kɛ worosɔngɔ ye. Ne yɛrɛ jali pɛrɛnmɛ ko ten. Ayi anw de kan ka wari di e ma e man ka wari di anw ma. N burankɛ e m'a ɲini ne fɛ koyi n ko ne yɛrɛ de y'a bɔ diinɛ ni dusukun ni ŋaniya la k'a d'e ma sabali n burankɛ nin minɛ. E ye anw ka jeli de ye. Wari in o to i bolo. Bi jeliya banna koyi e kɛra n burankɛ de ye i kɛra juge dɔ ye i kɛra n jɛɲɔgɔn fana ye nin minɛ i kɛra n baden de ye nin minɛ ne jeli yɛrɛ pɛrɛnmɛ ko ten i k'o kɛ worosɔngɔ ye i muso dun. A bɛ ka mun k'a la. N bɛ taa kuma fɛ n bɛ taa kuma hɔrɔn muso ɲinima fɛ n bɛ taa kuma danbetigi muso ɲinima fɛ Tarawele kan bɛn. Madame Tarawele kari baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. Ala kana baasi foyi k'i la. Madame Tarawele hɔrɔnmuso ɲɛnɛma n ko ni sera hɔrɔnmuso ka so dɔrɔn i nisɔndiyara wa i bɛ don a ka so ani nisɔndiya de y'i kunbɛn Tarawele kari baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. Ala kana baasi foyi t'i la. Fa maralen ba maralen o den bɛ kɛ maralen den de ye kari baasi foyi t'a la. Baasi foyi tɛ. Alihamudulilayi komi foli man ca. N bɔra n ka hɔrɔnkɛ fɛ yen n ye foli bila a la n ko n tɛ se ka tɛmɛ fiyewu ne mana foli kɛ n buramuso yɛrɛ la. O diyara ye. N buramuso n b'a dɔn nin minɛ ne jeli pɛrɛnmɛ ko ten i ka nin dɔ fiyɛ dɔ la. N burankɛ a ka ɲi sa. n buramuso k'i ma deli ne fɛ ten ko ne y'a bɔ diinɛ ni dusukun de la k'a d'i ma. n ko anw k'an ye sɔnni mɛ ne kɛra n sɔnba ye o ma nɔgɔ dɛ. Sɔnni banna n ko an kɛra kelen de an kɛra balimaya de ye nin minɛ i ka nin dɔ fiyɛ dɔ la foli don. I ni ce. Tarawele kari baasi t'i la. Baasi tɛ. N taara Ala ka hɛrɛ fɔ n kɔ. Amina. Musa kari baasi t'i la. Alhamdulilayi Ala kana baasi foyi k'i la. Ni kun ye ne yɛrɛ taatɔ ye ka so sisan. Awɔ. O kɔrɔ ne na kuma ɲɛna kɛ. I na kuma ɲɛna. Wala n bɛna t'i ka so yɛrɛ yɛrɛ. D'accord. Kari baasi kɔni tɛ yen. Alhamdulilayi. Nba sisan n bɔra yen. Sisan u ye furu nafolow ani u ka minɛnkolo wari ninnu ani u ka maɲɔgɔnla tɔw u y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛna 100,000 ani 50,000 sisan i b'o di ne ma ne bɛ t'o d'u ma o mana donc an bɛ sɔrɔ ka ko tɔ sigi bɔlɔ kelen kan. Alhamdulilayi n'a ko tɔ tora wariko de ma o tɛ baasiya ko la i y'o mun fɔ sisan
o yɛrɛ dafalen bɛ ne kun o dafalen bɛ o kun dafalen bɛ ne kun Musa o Ala ka ko tɛ wa ala ka ko don i yɛrɛ ko tɛ nka i tɛ waritigi sa mais dɔɔni i yɛrɛ musaka b'i kunna Musa ko bala sara ko ni bala yɛrɛ ma ko ni ɲuguni ma kɛ faso kɔnɔ ɲamaden o ye bala dɔ ye Musa pɛrɛnpɛ i bɛ nin minɛ i bɛ taa d'u ma n y'a mɛn pɛrɛnpɛ e sababuya la ne bɛna kɛ musotigi ye kojugu e sababuya la kojugu ne bɛna ni n ka muso furu o banna e sababuya la ne bɛna muso furu muso min maralen don e sababuya la ne bɛna Tarawele den furu a banna jeli pɛrɛnpɛ ne tɛna ɲini ko n tɛna kɛ fitiriwale ma non i ye jeli mun ye i ni min ka kan n'Ala sɔnna ma a ko bɛ ban dɔrɔn n b'o k'i ye wa nin banna nin banna Fatumata somɔgɔw sɔnna ka Fatumata di ne ma i ye hakilila tigɛ o la dɔrɔn n kun ye mun f'i ye n ko ne ni dennin ye ɲɔgɔn ye de n y'a fɔ a ye a ko n ka se u fɛ yen n ko n bɛ se u fɛ yen mais e taara se o fana tɛ ne ka hɔrɔnya jira jira kojugu e fana ye jeli mun ye ne fana tɛ jeli lankolon ye Musa tɔgɔ ka ko ka kalan koyi Musa tɔgɔ n'u ye yɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn na cɛ o tɛ fila fɔ sisan ne bɛ se ka taa bɔ somɔgɔw la don jumɛn denkɛ mun danabaliya don wa cogo di e bɛ taa b'u la cogo di n ko décision de bɛ ne bolo ne b'e ka ko de ɲɛma n'o de kɛ ko i k'a k'i yɛrɛ a ma s'o ma a tɛmɛ n'o ka kɛ e tɛ danabaliya ye e kɛ n bila ka ko la k'i bɛ tila k'i pan mun na e bɛ bila ne ko e bɛ ne bila ko la ka tila k'i pan ne kunna kun o ma se dimi ma aw de ye jeliw ye aw de bɛ sariyaw dɔn ni e y'a fɔ ne ye sisan nɔgɔya kɔnɔna na ne b'a faamu i b'a to ne de k'a f'i ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna don min i kan ka taa bɔ a la don min na o don i bɛ sɔrɔ ka taa bɔ a la i ka tugu ne kɔ bayi ko ne ye ɲɛmaa de ye e bɛ se ka jeli bila kɔfɛ e bɛ se ka jeli bila ɲɛ ka tila k'o dɔgɔya cogo di n'o de b'i sɛbɛn jeli pɛrɛnpɛ n jo t'a la sisan n'i bɛ se k'i teliya ka taa nin d'u ma n'Ala sɔnna ma e k'i hakilila tigɛ dɔrɔn i bɛ taa n'Ala sɔnna n bɛ taa nin di sisan sini bɛ n bɛ taa jaabi d'i ma i y'a faamu wa ne de ka furunafolo ko ɲɛnabɔra ni jeli pɛrɛnpɛ ne bɛ nin kɛ n yɛrɛ sago ye wa nin furunafolo in n bɛ taa nin di n yɛrɛ tɔgɔ la ko ni jeli pɛrɛnpɛ ka furunafolo. An tilema. Nse. Fatumata. Somɔgɔw don. Kari baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. I tilali ka baara la hɔn. Ne tilala n ka baaraw la. Fo ne dalen kun don. E dalen kun don. Kɔfɛ n bɔra ka na an sigi kɛnɛma dɛ. Jelikɛ nana an sɔrɔ yan nɔ. A ye nin di ne ma dɛ ma. 1000. A ye k'o minɛ sa. Ayi ma ne bɛ mun kɛ nin na e k'a minɛ ayi e k'a minɛ. A minɛ sa i b'a don fɛn dɔw la. Ayi a ka n tɛ se ka fosi kɛ nin na e k'a minɛ. Fatumata. Wa i ni ce. Fatumata. I fa kɔni ye sira d'u ma dɛ. K'u ka na ni woro ye. Ma n y'a mɛn. Nin wagati in na sisan i b'i ba sigiyɔrɔ kelen kana bɔ ka taa kɛ yaala yaala baden ye. I y'a mɛn kɔni. N bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. Awɔ n y'a mɛn. Bɛɛ lafiya dɔɔnin. Kɛrɛsɛfu bɔra. Jeli pɛrɛnpɛ. Kari baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Kɛrɛsɛfu kɛra dawulutigi. Ale b'i ko sɔgɔmada fɛ ka n'i sigi a ka te da la. A tɛ taa wa a ti maa ci. Kari baasi t'i la. Baasi tɛ yen. N'i ka hɔrɔnmuso ɲɛnama y'i kɔrɔ wa? N'o ka mariage sera kana maa si wele. Ne jeli pɛrɛnpɛ wele. N'o ka démarche kɛ k'a ban pewu. Wa hali ti dɔrɔmɛ kɛlɛ i t'o sara. Ok n y'a mɛn. I y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. Ne ko den yɛrɛ a bɛ joli la dɛ? A bɛ déjà minɛ dɔɔnin b'a kɔnɔ n b'o di. Dɔɔnin kɛ n kunna n k'o di. Awɔ. Hɔrɔnmuso ɲɛnama ba jɔlen sigilen filɛ sa. Ne ka hɔrɔnmuso. I tɛ nin minɛ. Te jara. Ɲɔ ka ca mugu la. N bɛ dɔ bɔ n sen dɔ la. Jeli pɛrɛnpɛ i t'i sigi k'an ka fila fila fɔ dɔrɔn. Ne bɛ sigi mun na? Ne bɛ hɔrɔn kamalen de baro. Minnu sera ka ca k'u yɛrɛ k'u disi kun na. Maa min bɛ sigi te da dara sɔgɔmada fɛ fo fitiri. Ne bɛ baro mun na? Ka malankolo baro. Ne jeli pɛrɛnpɛ tɛ se k'o baro. Ne jeli pɛrɛnpɛ ne bɛ n dakɔnɔ kuma dɔn. Ne b'a fɔ hɔrɔn sɛbɛnw de ye. Ka hɔrɔnlankolon ne b'o fɔ ye mun na? E tɛ dɔwɛrɛ tɛ wuli bɔ.
ali te yɛrɛ tɛ dɔ dɛ te fitinin ni ko i bɛ tora k'i sigi ko ne k'e baro ne bɛ baro ye mun kɛ i ye mun di ne jeli pɛrɛmɛ ma te fitinin don hali sukoro bɛrɛ t'a la ko ne k'e sigi k'e baro mɛ dawuda kuma tiɲɛ m'o ci ye wa m'o kɛ mun kama ne bɛ ka jeliya feere ni hɔrɔnmuso ɲinama sigilen b'a ko suraka wuye mɛ tisi dɔ m'o dɔn wa ni yɛrɛ cɛ ka ɲi e yɛrɛ sigili ma o k'a sababu kɛ i tɛ foyi la tɛbili gansan kɔ i pariko ɲuman filɛ ni maa min ye kɛ bɛ tɛbili la ten hɔrɔnmuso i bɛ hakɛ to ne jeli fɛn bɛɛ n bɛ taa Fatumata. Ne balimakɛ mun bɛ yen o ne ko i ka mun de bɛ ne bolo de ne ye walimuso ye e ni wali cɛ man ka jɔ kɛnɛ ma sisan Non i y'o kuma min fɔ o ye kuma ɲɛnama ye parce que n'i ye walimuso ye i ni wari cɛ wɛrɛ man ka jɔ ka kuma mais ne kun y'a f'i ye cogo min na cɛ n y'a hɔrɔnya dafa ne m'a f'i ye ko n bɛ mɔgɔ bila ka taa aw fɛ yen ka taa woro bɔ wa i bɛ kɛ ne furumuso ye o ko bɛ sen na sɔɔni dɔrɔn o ko bɛɛ bɛ ban pewu ne jeli bila ka taa aw fɛ yen hali sisan ne bɔra ka o ko dɔ de ɲɛnabɔ awɔ. ne fa e sigi ma suma o ko fɛ ka sumaya cogo di awɔ cɛ wɛrɛ e woro bɔ ne nɔfɛ fo ne ka mariage ko bɛ sen na sisan cɛ wɛrɛ ka woro bɛ yen nɔfɛ a non i b'a sɔrɔ e b'a faamu ne de don kɛ wa jeliba ma taa an fɛ ka woro bɔ ne nɔfɛ de ok jeliba ye ciden de ye e m'a fɔ ko jeliba wa jeliba min taara dɛ jeliba kun ye ne ka ciden de ye ne de ye jeliba bila ka taa aw fɛ yen k'a ka taa woro bɔ i m'a ye a kun taara kuma fɔlɔ k'aw fɛ yen kɔfɛ a yɛrɛ bɔra sisan ka furu nafolo ko kuma fɔ n ɲɛna o y'a 100 ni kɔ ne de y'a bɔ k'a d'a ma sisan ayi e m'a faamuya o jeliba de ye ne furu koyi jeliba de ye ne furu wa jeliba ye yanni na ko jeliba ye ne cɛ hali o dogo ne ni jeliba bɔra baro la an ka yɔrɔ la f'a ye wari di ne ma jeliba ye wari d'e ma a ye joli d'e ma a ye 2000 ye ne ma kɛ jeliba ye 2000 d'e ma ko jɔn ko ten a yɛrɛ ko ten kɛ ne cɛ de tɛ yan e fa y'a f'i ye ko jeliba de bɔra e nɔfɛ ne fa dɛ ne tɛ fɛ ka jɔ nin kare kɔnɔ kuma la jeliba de bɔra ne nɔfɛ n ye nin faamu est ce que a ka kɛnɛ jeli pɛrɛpɛ ka nin ko in ne kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ jeli pɛrɛpɛ la n bɛ n ka tɛ d'i ma i bɛ tila ka n dɔgɔya Fara oui Musa ça va an ka hɔrɔnmuso a bɛɛ ka yan diɲɛlatigɛ ko dɔw tɛ se ka ɲɛfɔ cogo di tantɔ ne ko aw ma pɛrɛn bɛɛ ye dɛ pɛrɛpɛ bɔra yan sisan ne yɛrɛ pɛrɛn bɔra sisan Musa mun de kɛra n'i ye nin ɲɛfɔ est ce que aw bɛ da la ne yɛrɛ kuma dɔ yɛrɛ tun bɛ ne fɛ k'a f'i ye Musa i sigi sa Musa jigi bɛ ka minɛ est ce que e b'a dɔn mun kɛra ne tigi faamuya dɛ i b'a dɔn kuma dɔ yɛrɛ tun bɛ ne fɛ k'a f'i ye e k'i hakili sigi bɛɛ mun de bɛ yen i hakili sigi cɛ i b'a dɔn paraît-il que i ka muso dɔ ye woro bɔ a nɔfɛ Fatumata ko tɛ awɔ ne fɛ k'o de ɲɛf'i ye o ni ne ma fili est ce que pɛrɛnpɛ yɛrɛ de ma woro bɔ a nɔfɛ yan ko ka woro bɔ a nɔfɛ wa awɔ cogo di mais Musa a dun kɛra di mais Musa kuma kɛ ala ni ne ye nin fɔ a bɛna fɔ ko danga de bɛ ne kɔ mais pɛrɛnpɛ ye woro min bɔ Fatumata nɔfɛ est ce que i b'a dɔn ne de ye pɛrɛnpɛ ci ka taa a ka taa woro di Fatumata somɔgɔw ma cogoya min na sira bɛ se ka labila ne ye ne ka woro dilen de don pɛrɛnpɛ de taara n'o ye Fatumata somɔgɔw fɛ yen k'a fɔ ko k'ale de bɛ fɛ ka woro b'o nɔfɛ furu nafolo a bɛɛ bɔra ne kunna est ce que i bɛ k'a faamu ayi i ka kuma latigɛ tɛ dɛ Musa mais i b'a dɔn nin e yɛrɛ de nɔ yan e tɛ jeli min dɔn e bɛ se k'i ka wari ta ka d'o ma cogo di ko ka taa muso ɲini e ye balima t'e la a ka du falen don i tɛ jeli min yɛrɛ dɔn i t'a kɛcogo foyi dɔn i b'i ka nafolo ta ka d'o ma ko ka taa muso ɲini e ye n'o ko tiɲɛna non nin bɛɛ e yɛrɛ de nɔ ye Musa i bɛ ka baga pɛrɛnpɛ ma fu la Musa i fana i ye nin gɛlɛya dɛ nin kelen ni ye nin ko tiɲɛ dɛ kanu de y'a kɛ hakili jiginna jeli pɛrɛnpɛ de la Musa ko mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ to ka mɔgɔw ka ci kɛ sisan kɔni aw bɛ ne dɛmɛ an bɛ se ka solution ɲini nin ko la cogo min na an ka solution ɲini a la joona pɛrɛnpɛ kɔni taara ka so ne kɔni t'a dɔn an bɛ solution mun sɔrɔ nin na dɛ ok aw m'a fɔ k'a taara ka so wa a taara ka so est ce que a ma taa ka so sira in fɛn o fɛn mana pɛrɛnpɛ sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan nɔ Musa
Musa i kana na taa ayiwa ala ka jisuma ka nin fura I ye tun tɛ kuma i terikɛ fɛ. ala ka jisuma kɛ nin fura ye Fɛnɛ jo b'a la o. i k'an ka te wuli fɔlɔ i jɔ n ka taa furu nafolo sara n k'o bɔra a tɔ ye sisan u ka kɔɲɔ dati di ye ne yɛrɛ kɛ muso furu ka don n ka so kɔnɔ o ye Musa dɛ a bɛna fɔ Musa bolo ko dɔ kalama ko in na i jɔ ne kɛ n to k'o fɔlɔ jeli pɛrɛnpɛ n'a sɔrɔ i tɛgɛ ma maga furu nafolo in na kana maga la dɛ kana di n'i m'a di na ni ka wari jeli pɛrɛnpɛ n'a sɔrɔ i tɛgɛ ma maga n ka furu nafolo la na n'a ye n'a sɔrɔ i ma taa di fɔlɔ kana taa di jeli pɛrɛnpɛ san pɛrɛn cɛ n'i y'i ye ninnu ka da la tuguni ne y'i ye Fatumata ninnu ka da la tuguni walayi wa n b'a f'i ye e ka jeliya Bamako yan n'i m'a bila ni m'i da fara k'i nɛ minɛ i la jeli pɛrɛnpɛ e m'u jeli ye e m'u jeli sugu ye furula wari hali dɔrɔmɛ kelen kana bɔ a la n t'a dɔn n'i bɔra n'i ma bɔ a mana kɛ cogo o cogo n'a sɔrɔ i somɔgɔw de bɛ yan nɔ u ka ci las'i ma n t'a dɔn ni mɔgɔ bɛ du kɔnɔ jeli pɛrɛnpɛ n'a sɔrɔ i bɛ yan nɔ bɔ dɛ n'a sɔrɔ ni min fanga da i la jeli lankolon ka ne ka wari minɛ k'i bɛ taa di ne ka kuru sira tagama la e ma se k'o kɛ jeli pɛrɛnpɛ n'i sɔrɔ ni min faga yɔrɔ ne mɔkɛ ye ancien combattant de lasasiw bilalen don marifa suguya bɛɛ bilalen don jeli lankolon n'i y'i to yen n'i ma n'i faga ka taa kaso kɛ hali ka du bila n bɛ taa ka na hali ka yan du bila a bɛ kɛ den mun na o tɛ ne yɛrɛ san pɛrɛn ni ne ka wari tɛ segin ma. Musa an bɛ fɛɛrɛ de k'i ka wari ɲini ka d'i ma koyi o y'i ka wari ne taara kɛ n ka furu nafolo sara wa ni n ka kɔɲɔ fana tɛmɛna n na fɛɛrɛ kɛ k'i ka wari dɔɔni ɲini wa muso man di kelen ye koyi muso ka da an yɛrɛ bɛɛ wa i tɛ tigɛ ne jeli pɛrɛn min na koyi fo ni ne ka ci ɲɔgɔn na musoko la wa ni ne cira ɲɔgɔn na musoko la dɔrɔn ne b'a dabiri da la i se foyi t'o la wa i ka wari ni n ka kɔɲɔ tɛmɛna waati min na n b'a dɔɔni ɲini k'a dɔɔni sara hali n'a ka di kalo hali ni n bɛ se k'a sara 600 ou bien 1000 o ma sara o la fana wa i tɛ tigɛ ko la koyi f'i k'a fɔ k'i bɛ ne wele fanga bonda la wa n'i ko k'i bɛ ne wele fanga bonda la i bɛ tigɛ o la awɔ. Angle. Ama. Anci ya tanda. Ko amci. Apa? Ko basi. Baji ko ide. Akadiya. Bo. Abu jongo. Ambe yara de ko. Bismillah kulo bawla. Bon, sisan denmuso ka kuma de don. Ne denmuso. Den terikɛ de. Donc an ye kibaruya dɔ mɛn i denmuso kan ko dɔ ye a ɲini furu la. Kosɛbɛ. Donc an bɛ fɛ ka i ladɔnniya k'a fɔ furu mun ni mɔgɔ mun nana a ko ɲɛnabɔ ni ne kun ka fɛn don n terikɛ de kun ka ko don donc ale de ye jeli pɛrɛnpɛ bila k'a ka na i denmuso ɲini furu la mais an ɲɛ b'a la a nana denmuso ɲini a yɛrɛ de donc solution mun b'a la sa donc n'an bɛ se ka o fɛngɛ i y'a ye. N balimakɛ i b'a dɔn e ka kuma in ne ma foyi de faamu a la hali ka segin a kan. Sisan ne terikɛ in de kun ɲɛbɔlen don i denmuso fɛ donc ale ni jeli pɛrɛnpɛ de bɛnn'a kan
donc k'a ka na i denmuso ɲini furu la ale ye ka d'ale ma. voilà ka da ale ma donc a ye wariw di jeli pɛrɛnpɛ ma furu nafolo ko ni fɛn ninnu a y'a bɛɛ géré donc an ɲɛ b'a la il paraît que jeli pɛrɛnpɛ nana denmuso in ɲini a yɛrɛ de ye i y'a ye wa donc an ye kibaruya de mɛn ko mariage ko an yɛrɛ dabali banna n ko a tɛ ɲɛ fo an ka na a lada o tulo kan donc solution mun b'a la sa i bɛ se k'o fɔ an ye. A yɛrɛ bɛ fɛ an ka solution jumɛn de kɛ? Bon an bɛ de lamɛn sa kɛ. N balimakɛ, n'a sɔrɔla e terikɛ tun ye furukɛla ye sani ka taa jeli ɲini i yɛrɛ ye. Ayi furukɛla don mais lamɛnba nin i y'i ka kuma fɔ i bɛ lamɛn. Sani ale yɛrɛ ka wuli k'a bɛ taa jeli ɲini a yɛrɛ ye fa b'ale la ba bɛ yen nɔ balimaw t'a bolo wa? Awɔ. ou bien olu si t'a bolo? O b'a bolo. Munna ale ma se k'a ka mɔgɔ jɔnjɔn dɔ bila ka na fɔlɔ ka na ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla mɔgɔ tɛ denmuso kɔ woro bɛ se ka taa di jeliba ma jeliba bɛ na ni woro ye ale bɛ wuli a yɛrɛ ye e ye denmisɛnnin ye ka wuli ka taa se jeli dɔ ma i kelen pewu ka wari ta ka di o ma k'o kɛ ka furusira taama o jeli taara o furusira taama na n'o taara kɛ jeli nigɔmuso ye diyagoya a b'a ɲini a yɛrɛ ye ka d'a kan nin m'a yɛrɛ bonya fɔlɔ de hadamaden diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ fɔlɔ i bɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ de bonya o la mɔgɔ wɛrɛ b'i bonya ne bɛ se ka solution min fɔ aw ye nin ko in kɔni banna ka ban a ye woro bɔ an y'an den di a ma wa ni furuko kuma wulila ne kɔni den de don nka ne da tɛ furuko kuma na o bɛ ne kɔrɔ ani ne dɔgɔw bolo. Mais tonton i kun ka a jateminɛ sa au moins solution bon ko in kɛra. Jeli pɛrɛnpɛ.